Balimao Alnyokma, très urgent. Balimao billet samedi 18 octobre 2025. Balimao Kobe Bamako Konnana. Malion Bamako Konna infiltré l'Indoni commando invisible de bi. Opération d'Okera. Ayokuma na mede Malion Kombe Sina mena secret Fayanabi. Malion Kombe Sina Kachani Kalo Kiliabe Kalo Flabobi. Malion commando invisible de Bamako Konobi. Mali SE, Mali Service de renseignement, SE là, où il y a tentative d'infiltration d'Okei. Mouribo Koneba Kalamambega Kumamoufo. Malion, Mouribo Koneka Moro, Olute Kagulu do Kungula Katara Moro Minea. Malion, commando de commando invisible de B Bamako Konobi. Olu fana de Tara SE là, tentative fla, mena segere ba de Fanyanabi. Mouribo Koneba Kalamau. Ali Mouribo Kone Kumbe, Takama ki dogo ki imaske choko mna abeda blasan. 600 ou beja tekelendu. Marfatiki do de be Bamako Konobi. Mais ou be feka, ntado ou be feka tentative, ou be ntado ou be feka nema e fengen e abasi nde blawa ne kentado. Ou gentara SE la. Mali ou tale SE la, chef la, ou ye moko flafra. Ou ye SE, Mali Service de renseignement moko flafra. Meka kuma mufanyana. Mon yorasi kera baboka fanga bi commando invisible. Mali en commando invisible bade de Bamako Konobi. Meka kuma bade fanyana bi. Ube keleme ka ou opération folo ke kalo temeli. Ou tara SE la kata opération ka SE moko flafra. Semaine passée la tourne ou SE moko nani fara. Malion Mouribo Konena ka moko de be ka moko nunu nyini ou te ka oroyi. Moko nunu ye professionnel ou de angenta don ma sugo sugudo. Sisan ou tara ou SE moko nani de fara. Moko fla wala, moko fla. Ou fara. Meka kuma fo SE moko klube na. Mouribo Konena ka moko de be ka ni moko nyoro nyini. Comme olu be boro do ou kungolo la kata moko o mene. Moko were fana be ka boro, moko were fana be ka kagulu do. Olu be kagulu do nyala ku nyeda ni ndorombo de kata aramade o mene chogo minde. Moko were de fana be ko ke Mouribo Konena ka moko la bi. Maleon ala kare ka jugude. Uyuka moko fla de faka. Moko munu do. Tiana c'est des vrais commandos. Commando invisible de do. Ou tara kata opération de Mali SE la. Koube SE kasobon Dakari. Ou tara soro abasite nemate. Maleon. Mouribo Konena ka moko keleme kata vilan do de Bamako quartier ndo la. Na surasu jole vilan mi dala dro sura. Tellement yo surasi chama mene ka don kaso la bi. Ntado surasi do de farle me yongon ka obeka opération commando kewa ne kentado. Mene beka kuma mu fanyana bi nteke ba kiseka. Male onyen teke da coin kiseka. Commando invisible de be Bamako Konobi. Mais bali Bamako ka akana fe nabi ka moko tede. Ma oro différencier fois. Wala nteka kuma ka Mali nteka kuma ka ujati kede. Nunu ni Asimi Goita ndebe nyokona. Awa be Bamako kono. Awa teke seka daw kambi. Jatike be ni ku be faka bi. Ema ya Asimi Goita atela ka abasi ninga ngabo armela. Mali ko be dugu kono de. Mbeka kuma aw fe oro mina ko bi. U keleme kata vilan do de ta. Na surasi ye munu na vilan mi kerefela do ibita surasi do de be kasula. Kaso bon fara hali placité ou be kata surasu de ta. Tellement Asimi Goita Mali surasu mene ku don kasola. Ou be kata villa do de louer kata surasi tan ou be mugan kenyo ngayoro la. Wallahi asi les jours de Asimi sont contenus de afanyana bi. Billahi Malion tche munke dans l'histoire du Mali Mohamed li kanyokonke. A keleme kanin bara ndeke. Donc commando invisible munu be ka opération ke Mali on ka chadonde ou be Bamako kono de. Ou teye ou trasi teye awa ou tras SE la def tentative. Ou be ka ese kubu surasi nyoko munu mena kubo le labo. Mo wero de be ko baraka ou fara nyada ou dogolo no des hommes cagoulés. Mali olu fara be kani opération commando de ke Bamako kono bi. Compte aire bour de be surasu redama nyongo chewa. Surasu redama be ka nyongo nyinga nyongo faka wa ne kentado. Mais mo munu be kani barake c'est des professionnels. Fenga tero tede Mali au kana sran ni
Aoni ni ko inte nyonya srala. Asimi keleme ka villa ou de louer Bamako. Mere mesiki kuma ka Malien. Na surasu ye villa na so bâtiment ba fefe jole Bamako yorondo la. Na tara aga kare ko nanu na ye surasi sabanani obe mununu na dron. U keleme ka ta surasi do de don kasola. Asimi Mali surasi ba flani ko de be Asimi Goita bolo kasola. Hani surasi mi anya kunun tege Asimi Goita bo mine ko don kasola. Aoni ala na krache ni Mali ma ni na ma dese jombe dese. Wali dew ne tone me kasola ko ton. Abasi nunu me dumuni ke chobe na mono fayna bi. Abasi nunu chomada fela u dalaka Mali me na sekere de fanyina bi de. Morobo kono me songa mogodo blaga bo ese la bi. Abasi daraka abe verwiti doa. Verwiti kelengele. Ube kafe doni ke verwiti kono. Ani buru fitini ubo jigi wondo de fe. Ko di abasi ma abo du. Ubo dumungo flare ka kile kono. Uto dumungo sabaka kile kono. Malion abasi fasale be bi. Nene mogomi kumana bi. Malion abasi fasara bi de. Nema keni. Nema banabagato do. Nema be sayani baluche. Nema be sayani baluche. Ima ye fanga imbe ka libu. Wala be ka fanga imbaraka badungudu. Moribo kone. O jati keleme Malion tigerula. Kafoku ya galonoro abasi na abado keleme ka mufraka tukunia. Malion. Bivido enkadide. U keleme kata mikorondo de bla. Ka abasi ni mumbe selulu kono kasula. Ube kata u keleme kata muribo kone keleme kata kamera caché ndo de bla u ka kasoni ngono. Donc ka o tigi beto ka baro keni abasi. Abasi daga flika fodoro ko ate Asimi fe ou abe fe ka ni ka Asimina. Ubo enregistrer ko du ka video manuma. Ou ye die prevu bengini général Abbas Dambélé contre le Massé. Si ça Abbas be kasola ou be ka Abbas espionné di pour ko ka kuma do fo no kuma fo sa be soro ka bonui me kuma kele fana fo onyina zumana sa ko ga saya ango blaflo yaro zumana sa ko sara bon te fe ko révélation anga bito la quoi ambo fana vidéo ke do mera quoi malé ko be dugu ko no abenga jena tege che malé mo munu sara mo a préparé de chini do nyume chini dimashidi peut-être chini ou ben lundi nga information to soro muribo kone mogo do sara buru SE la metla ka bonu togoyi nous ye penati permission de ba bona photo fana yi malé Jaja Mali service de renseignement kanga Malion informé Jaoutora Jaoube business de fana la krefela la Malion ka mo bi mo ka ku fa ko war no fe neni corona che mo bo ko ne ga mo yake mbe ayake pe u nete kuma kun fe o yaro nyen kale corona la mbe ka kuma fo be club na ayake pe mbe metle ka boka kuma o ni permission ngani dirama wala mbe bonne photo yi abena na grache donc frustration de tiara Jamana be binko mina ode ni nyoko na suyi. Et ça dit que commando invisible de baby de ou vraiment ça ne va pas du tout. Awa mena metla ka video flana ke. Uma ama kale ama Mali sulama be ka boka kuma bia. Mena video flana fana ke nte fe ka video flow mélanger. Mena tla ko fana segere fonyena. Ute ka bo au conseil mo ko te ka bo bia. Metla ka do fana kumina. Asimi ga mogo de be ka barako kula metla kanda do ko fana Malion surprise be maliko ina mogo ni be ka Asimi Goita soutenir ikecho go do ni wakati na sino do no la ishu beta yi sarabaka billahi taala nen alache surasu yere dama be kela labi adabaraba de munu be bamako kono atada commando invisible ken be bamako kono bi ne segu tungara da fo na alache ni korane che chien de du ndaka galonde gede moribo kono club na commando invisible baby tentative kera 2 fois essayer mogo fara ne segu tungara da fo Mali service secret mogo fla fara c'est la vérité ko tentative d'évasion Malion ko be dugu kono be da orola mbora kan information de dauma ambe do kan ga jamana billahi ni surasu be se ko Asimi boy sinon ni Mali ma ke Somali ko na si akash na Asimi 3 fangala ni Mali la fiera ka fo mako tunya mako di
Aramadini heni ni juguya donna Aramadou ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn a bɛ na ni ɲɔgɔn faga di a bɛ na ni guerre civile n'a man kɔlɔsi Libéria mɔgɔ ma ɲɔgɔn sogo dun wa Ala ka Mali kisi o ma ni haine donna Aramadou c'est pour ça an kun tɛ fɛ an ka se niveau la c'est-à-dire a yɛrɛ ka intérêt nɔfɛ a Malien bɛɛ bila ɲɔgɔn na a bɛ cogo jumɛn bi a ye sɔrɔsiw bila ɲɔgɔn na voilà les conséquences a y'aw préparer mena vidéo filanan kɛ yani nga do la ma ɲini Malien fɛfɛ bɛ France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn bɛ Sendwave application télécharger n'a Sendwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo do urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka Orange numéro ta n'u tɔgɔ m'u ka carte kɛ n'a wari ci o b'a sɔrɔ Orange Money la sur place wari cogo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cogo filanan sabanan bada 1 € 99 c'est 2 € 200 dɔrɔn o de kun do a kan bɛ ciao